Ye min fo bi denmisɛnninw ye ko ne y'u ye cogoya min na nisɔndiyara n commencera ka ministre fo ka madame la directrice fo ka encadrement bɛɛ fo ka l'école karamɔgɔ fo an ka karamɔgɔ i y'a dɔn bi ne ye premier ministre ni ye n ka l'école karamɔgɔ fo n b'a ko monsieur bonjour parce que olu de ye les vrais patrons du pays i kɛra cogo o cogo dɔ y'i kalan i bɔra muso dɔ la. Donc les enseignants et les femmes, c'est l'avenir du Mali. Un pays, pour le construire, jamana biyo ke jamana mara, ka jo, ibi hakil to demisinu numsola. Et c'est ça la philosophie du président ka philosophie de hakilina au jeunes numso. Nko jeune ma ko bi ku hakilisi u ku miri do fa do ba u te dumuni ke tlebe no e fen wo min soro bena fo ku ka de un ka se ka école ke donc un ka miru la u ka se ka farnya Mali fana ak se ka farnya qui soit très fier aka de un la u ku miri ni yaye ambe ambi a hakilisi gilendo ambe interview di ulu fana buka examen ke c'est que sifin do be ku yere ni di Mali kama Mali l'armée anga do akuye u kamiri ulula u kamiru balmaula u kamili président la no yo ke kada u yere la be se définina ye min constater fana ya fo ka teme musu ka chani salin kono ka barka dawiye ka fuye ayo jija ni defu bana Malium be ka se ki jo ka fo an fiere lendo saina parce que anga demisenu vraiment yanga horeya ya sinsi ya sabati be ki jojo yorola par exemple to ko foye ule école de on ka école ke kele tigalo ka kele tigalo ke bagamaraw ka barago ni be yi ka barake jamana betani aw flene aw be ka minke aw journaliste ne se ka kewo ni ko ne ka ke abinyagami de mais ni to ganga kuma Malion fe ku hakili jigi mbeso ko ni la mais ka camera nunu taw bien kata front la kidalu Tombouctou nu kamarfata e ala kan kishola donc ni be yi joy joyora la jamana bitanye yo defo dem senu hakito bala sali amado